Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairul bashari al-asimi iliyatohari al-mustafa min mundore atohiril mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم من دون أم تغينا الله سبحانه وتعالى فيك وشيطان تورم ولا دمنا فلك دمنا أم دمنا الله سبحانه وتعالى تكبر كماي نمبر ولا مسلك الكربك صلى الله عليه وسلم سلي ولي من دون الله سبحانه وتعالى يا جيرانا قال يي من دون مساي على تفطر ولي وتفطر ولي فه عليه دوني من الكربكنا صلى الله عليه وسلم أي دوني تجوك نيمانا أبنا على ما جراي على نكمل كوب سلك الكربك مؤمن من ندر على يلا ندر الكرب صلى الله عليه وسلم ككيرا يلا ندر سيلا ودر سك كنونا كanga solike alkrabaka sallallahu alaihi wasallam aslamu alkraba mandu soli wala ñu mandonde ala ya ñina ve ay tanga kany mandona wiye anga du ko ke alkrabay namboro la ambe folidi alsalame chema ana musumama alsalame ya ful kan zanumana no de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kishi ani nema chama be allah subhanahu wa ta'ala fe ala ko ke nen awka إخواني في الله مبلما السلام اتقوا الله فيما أمر وانتهوا أما أنه نهى وزجر مؤمن أيتو أنجي أنجي سيران الله سبحانه وتعالى على كو أنجي مينجي أيتو أنجي زيكو كي أكليلا الله سبحانه وتعالى كو أنجي مينتو أيتو أنجي زيكو كي أتوليلا جين أن الله رب الصورنين يا ربي الله سبحانه وتعالى كاكا ألا يكما كاكا ألا كربنا أبونا وكما كا ألا يرني سرانيا نكو ياني. هذه هي الجلسة السابعة عشر بل مونيس كي تاني ولف لنا بإذن الله تعالى الله سبحانه وتعالى كجيكونو في برنامجنا منبر الفقه المالكي أنغا نمبارينا برامينا نكرة كاتوكودا كم منبر الفقه المالكي على كتاب الأخضري سكين جمع كتاب السنومانغا كتاب مينا بويلان في كل الأخضري لكونه مفتاح الفقه عند شيوخنا كذاك مو أيها الأخضري كرنجرلا أنك كرمو فيه كفقه كلا دونداي ودي أتوا أنفني الأخضري كرنجرة كأن نبارة دونداي وكرا الحمد لله رب العالمين في محاضرنا كلها أنك بلغنا كلا رب الجليلة ولما وضعه الله سبحانه وتعالى عز وجل ولما وضعه الله عز وجل له من القبول الله سبحانه وتعالى يقبل من دي كتابيما أنا يبارك من دو كتابينا للتقوى مؤلفه كتابه ولا في باكا على نسرنا كوسو كتابه ولا في باكا على دون كوسو الله سبحانه وتعالى يبارك حاجة من دو كتابينا ودي كتابين كرنجرة أنغ كربوه في كاك فيكو كلام دوناي جزاه الله جزاءنا وجزاؤه كله جزاءنا وجزاؤه كلا والله ولي ذلك والله ولي التوفيق جزا الله جزاؤه جزاءنا وجزاؤه كلا أنزرا أنا لي أيها كتاب تجي سرا تولى الله ذلك كلا الله سبحانه وتعالى بلج ليتا والله هو القادر عليه الله سبحانه وتعالى بسؤله حسبنا الله ونعم الوكيل أما زمن الله سبحانه وتعالى لا الله سبحانه وتعالى سميرو بلجليلا سنماني السلام عليكم والكلام اليوم على تدارك المنسي من أعضاء الوضوء أنغا بيبما بيسكي أبنا كي السلام نانينا نسلجيلا كبانسلجي يورو كنا أنينا أمينغو وبدلا دلا تشوكو جمينا أبكي أتلالي كو سلجيلا
walima a bɛ kɔnɔni kɛ de ayiwa walima a b'a dilan o yɔrɔnin de la kitabutigi ye min fɔ o la insha Allahu ta'ala an bɛna kuma o de kan an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli Allahu subhanahu wa ta'ala ka dalanenw sabati baara in a ka kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛrɛ ɲinini baara ye a ka fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala kama ayiwa tulo minnu b'a lamɛn u k'a lamɛn cogo ɲuman na Ala k'a baara nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an b'o ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ Allahu waliyu dhalika Allahu subhanahu wa ta'ala ye tigi ye wal qadiru alayhi Ala bɛ se o la asilamu ne ni faamuna sisan an bɛ kuma to kitabutigi bolo a bɛ don ni an ye nin walada in na insha Allahu ta'ala faamu bɛna sɔrɔ a la n balimaw asago le ma aqulu a y'a tulo majɔ min bɛ fɔ a ka se k'a faamu Allahu subhanahu wa ta'ala k'an dɛmɛ a faamu cogo ɲuman na qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala kitabutigi ko Allahu subhanahu wa ta'ala ka hinɛ kitabutigi na hinɛ caman bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'o k'a ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen kan a ko wa zakirun min al-wudu'i fardan ala qurbin ata bi fi'lihi wa ma tala ni silama n'a hakili jiginna k'a to seliji kɔnɔna na seliji farda dɔ la ko ale pana o kan ala qurbi a hakili jiginna na waati surun kɔnɔ ata bi fi'lihi wa ma tala ayiwa farda min n'a pana kunna a bɛ segin ka farda in yɔrɔ ko walima ni jɔsili don a bɛ segin ka yɔrɔ jɔsi wa ma tala min tora o kɔfɛ a b'o tɔ bɛɛ lajɛlen ko ka tugu o la wa in yatul fa'alahu qat wabtada ni waati jɛɲɛna a hakili b'a ye waati min na a y'a sɔrɔ waati jɛɲɛna ayiwa a bɛ yɔrɔ in dama de ko waati jɛɲɛ sababu de b'a to yɔrɔ in dama bɛ ko nka min b'a kɔfɛ o tɛ ko ka fara a kan wabtada wudu'ahu bituli in ta'ammada nka n'a sɔrɔ la kun y'a tugu de i bɛ seliji kɔnɔ ka seliji ta talifɔn sɔnnena i y'i tugu ka talifɔn ta ka kuma i sago n'i dungo la o tuma waati jɛɲɛnen kɔfɛ k'i bɛ seliji tugu kitabutigi ko o la ko wabtada wudu'ahu o tigilama bɛ segin a ka seliji ka de i ye min kɛ ka tɛmɛ o tiɲɛna in kɛna sallah batalat n'a sɔrɔla a ɲinɛna min kɔ k'o ye farda de ye wa waati jɛɲɛna seliji tiɲɛna n'a sɔrɔla kun ye farda seli kɛ ni o seliji in ye o seli fana bɛ tiɲɛ ka fara seliji in kan wa yafa'alu sunanahu faqat lima yustaqbalu n'a sɔrɔla ɲinɛna min kɔ ko sunna don ayiwa o sunna in a b'o baara ka labɛn kɛ ka seli waati nata kɔnɔ nin b'a jira an alisilamɛw ko seliji sunna a n'a farda ɲɛnɛbɔli ye diyagoya bilen ye ni maa min m'o ɲɛnɛbɔ o tigilama tɛ se k'i da don nin na nin ye wajibi de ye a ka si dɔn jango seliji maa ɲami i bolo cogo cogo i ka se ka ɲɛnɛbɔ wa ghafilun an lum'atin fa'alaha a ko ni silama min n'a ɲinɛna kɛnɛ jɛni dɔ kɔ kɛnɛ jɛni dɔ a ɲinɛna o kɔ fa'alaha ka udwiha a b'o yɔrɔ in ko i n'a fɔ ayiwa senbo a bɛ senbo min na a bɛ farisogo yɔrɔ min na a bɛ seliji yɔrɔ min na o kiiti ye cogo min na a b'a kɛ o kɛcogo la fahiya tusawi aslaha a n'a laseli ye kelen ye ayiwa a laseli ye min ye ayiwa kɛnɛjɛ in yɛrɛ bɛ kɛ o kɛcogo la wa dhakiru sunnati ba'da an shara ni maa min hakili jiginna sunna na seliji sunna dɔ la e hakili jiginna na k'i ɲinɛna k'o baara kɛ ba'da an shara fil fardi a hakili b'a ye waati min na a y'a sɔrɔ a donna farda kɔnɔ min ba'di tamamihi raja kitabutigi ko k'a tɛ se ka segin a tigi tɛ se ka segin o yɔrɔ la a bɛ segin de seliji dafalen kɔfɛ sharhun latifu ni ɲɛfɔli dɔɔnin ye ka kɛ ka fara ayiwa kitabutigi ka kɔrɔfɔ in kan hasilu ma fi hadhihi abiyati fɛn bɛ faamu a ka nin beitu ninnu na a ye beitu damadɔ min fɔ sisan a ko wa dhakiru ni maa min n'a hakili jiginna annahu taraka tahqiqan aw dhanna a dara la hakika yɛrɛ ɲɛ kan a ye toli min kɛ sa a ye ɲinɛ min kɛ ɲinɛ in ye hakika ye walima ɲinɛ in ye jigiya ye o fila kiiti ye kelen ye ɲinɛna hakika yɛrɛ ɲɛ kan ɲinɛna farda dɔ kɔ walima a n zikɛra n y'a jigiya kɔnɔ ko ɲinɛna farda dɔ kɔ min al-wudu'i farda a ka seliji la farda dɔ la ala qurbi n'a sɔrɔla a kɛra waati surun kɔnɔ waati surun in bɛ kɔlɔsi de bil urfi ni laada ye adamadenya laada yɛrɛ o b'a fɔ ko waati min ma jɛnya aw adami jafafi udwi aw adami jafafi udwin akhiri walima a ye senbo laban min ko seliji la n'o senbo in n'o ma ja sariya b'a f'i ye ko o jabaliya de ye dalilu ye ko waati ma jɛnya fi zamanin wa makanin mu'tadilaini a ka sɔrɔ a bɛ kɛ waati la a kɛra yɔrɔ fana na ayiwa a fila dama kɛɲɛnen don o kɔrɔ ye jumɛn ye a waati a kana sɔrɔ tile ka fari ka dama tɛmɛ a dɔw kana kɛ don ye fiɲɛ ka bon ka dama tɛmɛ ɲɔtɛ fiɲɛ bɛ se ka jija joona ka sɔrɔ a ja waati ma se tile bɛ se ka jija joona ka sɔrɔ a ja waati ma se makanin mu'tadilaini a ka sɔrɔ yɔrɔ fana a kɛra yɔrɔ la se ayiwa senbɔ yɔrɔ la yɔrɔ min ma maka ka dama tɛmɛ a tɛ ji garder ka dama tɛmɛ n'a sɔrɔ a yɔrɔ farisogo ka maka ka dama tɛmɛ
walma ere man vi i farso kam maka ka damatame ji mana kaka be ji maraka me na sor Allah halaya do o kuma sembo jalti jati ala ngana sor ka farso ko ba Allah halaya korolela wati fana be aywa wati la wati mi na dama kene do klema varka damatame fi fana mambo ka damatame o kuma sembo jalibi jati ala o wal azhar ne de korfo bangine mazhab ulama unu nyonje kitabti ko atabi felehi ko abinan o barayni abinna nay ay wujuba wa fawra abinna nay jaku yado wa fawra wa bike teliya fanana abinna nay bi niyati ikmalil wudu'i selji dafali ngania selji ngun aywa dokunya je akun naga shirambulo mina neni nye ka dafa wa matala akko min vana be akofe bara munun tugume o yorola kebi segi kanane olu fanay ay aada tabi'ahu ila akhir alwudu'i nadba abata o yorola sako yoroku ka tuñona sakata fo selji labana ngo bara ngeli kanne do marrata ba ko chien kele vanade kana mamsuhan amla ayorobe joshi de wa wal ma yorobe kode loma atan amla ayore kene jede wa wal ma kene jete aywa abi bara ne bara choko indeka kidabtige mi wala kiti musahabu yayi aywa wa bi ke teliya fana kono wa in yatul kidabtigo ni aywa awati janyana ay ma bayna alwaqtayn وقت التذكر واتمي إهجل جنانا ووقت الوضوع عن واتمي نية سلجتا نو وات فلان يونجا نو مجانيا ومجانيا بجفاف أعضاء معتدلة في زمان مكان اعتدلا ni amajanya ni sembo jaliye aywa wati kono ani yorola yoromi anis aywa wati mi nafla da makenyeme anyo nyefiye sa hakilla iyo famu fa alahu qat ko ma kwabo yoro ndamade ko wujuban okulinye jaku yableye be niyati ikmalil wudu'i o fana be ko ni selji dafal nganiye assalamu aya hagli jo korofay ve aka saba koro famu ngiti nu shidoni ab fode makko kala ngiti nu shidoni ika bato kenya de dlome ola ika selji sabatili na chenyine dlome ndela ne mama ni jidon Allah subhanahu wa ta'ala ya fa masay e ala bato chokola min nyaminedo ko be Allah subhanahu wa ta'ala de bolo Allah subhanahu wa ta'ala ka hagli nyumande amma kitabti ko wabtada wudu'ahu bituli inta amada ko ba ka selji damene nasra alayra de yitugu ka bara do damene min ya ka selji tige inta amada maana inta amada tarka ayra de yitugu ka yo selji tige aw ajaza wal ma desara walam yakun hukmuhu albina ayoro la ka kiti make selji tuguli kiti ma atuli wa wati janyana no kera kitabti ko kabi ayo sege selji mbele jeleka in kana salla batalat nasr o selji kwayo ke ka seli wati wer seli ko seli ko chena ay tilka salata o selmi nahiya kan selji nakashile التي صلاها بهذا الوضوء الناقص في أركانه أي سلجتا سلجي فرادو سلجي جي السلانو سلجي نغشيلي عند سلجي سنانا فواب أفراد لا أيوة سلجي نغشيلي كما أيوة سلجي بيتشين سلجي تشين كما سلجي ربيتشين دليله أدلوه حديث أنس رضي الله عنه أنس بن مالك لكلي قاسب تركب على كربا ما على كربا صلى الله عليه وسلم را النبي رجلا كو على كربا يتشدو يدودولا في قدمه مثل الظفري كو تشين فاركولو aka selji simbola son varadano hake bala lam yusibhu alma'u jima o hake soro fa qala lahu irji fa ahsan wudu'aka alakra bakama ko balmake ibisaki ko ibita jinyini ki ka selji chenye selji machenye amadafa abu dawud wan nasa'i imam abu dawud en lakal aka sunanna imam nasa'i fanayni lakal aka sunanna halibi dalure bala hadith khalid bin ma'dan أيوة نزهب بلبل نيالا كلي عن بعد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قاسب تركب على كرب صلى الله عليه وسلم كصحابة دوما أن النبي صلى الله عليه وسلم كفوق على كرب رأى رجلا يصلي وفي ظهر قدمه لمعة كوي تشوري وبسلي نيرا كنا أكون دون سلي رادي كنا كوي السيكو كنا نكني جدو بي قدر الدرهم أيوة درهم نيوانا درهم كلي كولي حكي لم يصبح الماء جيمو صرف فأمره النبي صلى الله عليه وسلم على كربا يا مريا أن يعيد الوضوء والصلاة كاكتا سكي سلجينغا أكل لبان كسكي أكسلكا أبو داود إمام أبو داود لكلي نيل خدر تيجي داكو كاسانيا كاكا بيكو كاسانيا أي إعادة من في يسسا نص صح عن الشرع الحكيم محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم نص دو من جنيرك على كربا يرو كدابتيكو كوكرا كو يفعل سننه لما يستقبل كون ناصر لا أنينا نمينغو ناصر لا السنة دي
ko abe sunna in bara lima yusaqbalu min as-salawati salawati mun nyeshine do ama ko aba bara de abe sunna yoro ko kallaben ka ko lude kono la in arada mujarrad al-baqa'i ala taharati nasoro ka kala nganiya de nyesiliji nda jango sanya de ka soronate ndama misikini sanya comme seljili dumini nafa belebele babo la kuma nya fala bina se ama nasoro kala yini yoyo opma sunna kulti nyinafe ngana soro kala yini seliwati kana selji nzorona wange nga seliwati selni ay sunna in kulebi nyini afe kallabe ka seliwati kura kono dabti ko wa ghafilu allum ati kono mami nyina na kene jedo ko allum atu be damel lami abi kala ni lamu damay o fende malam yusabhul ma'u farkulo yoromi ni jima soro larabu bode wele ko lum atu min al-ghusl aw al-masahi ko lila wal majwashilla dabti ko fa alhaka udhuha ko bo yoro bara ko minafo ayo sembo yarami ni kene jeyimbe ola ayo abi obi dama kenya fin jumena fin vla fi niyati wa tathlisi yoro inabi ko ni farda yanga ni yayi ayo inyina ipanaka ni bi segi ka ko iba ko ni farda yanga ni yayi nabi ko ni sunna yanga ni yayi o chuko keledo wa tathlisi nasara yoro bi ko shin saba wala ma bi joshi shin kele o chuko keledo wa in iltabasati fa ala al-udwa alladhi hiya fihi thalatha ngana yoro abe sey nuna wa aba ayo chamaje de lawa aba kunde lawa no nyamina ima apma ibi sey o sembo yiba belejele de ko she saba fahiyatu sabi aslaha ana la sili kelenye kama fil mansusi ina fa nasu ya sabati chogomena dabti ko wa zakiru sunnati ba'da an shara kuna hakili jingina sunnana adone kofe ha ay ba'da shuru'ihi adone kofe fil fard fardala min ba'di tamamihi raja ko bi segide aywa fardain selji ndafale kofe ay min ba'di tamamil wudu'i kullu selji belejele dakene kofe wa mithluhu al-ghusl kulli fana bete fa hadhihi qa'idai o yorola belejele ka hakli sabu ko toala ka bi seki ilayha katama wa fa'alaha absaraka baraka qala al-qarafi imam qarafi don getore anga mazhabu la rahimahullahu ta'ala alaka hina qarafi ya sabatil jogoina wa huwa al-mu'tamadu de sinzinga kinga minga ni baraka kinga kenaye mazhabu la wa qila yaf'aluha kuma warabi jango ka mo bosso solila ka boda fere al-islamu aywa kitabti ko aywa kitab sharhu ko don ba do ko yaf'aluha qabla ash-shur'i fi al-fard thani kwati selji bani kono de farda flana min dame ninga yana ka do ola aywa nini do e farda do imbana yana ka do farda werla ko abi sey kata o yoro ngo qila belajele ko fep may min fora folo o de mu'tamadi barabolima o de ka Allah subhanahu wa ta'ala wallahu subhanahu wa ta'ala adra wa a'lamu Allah subhanahu wa ta'ala de ba belajele nyedo o fana daliluhu o dallu hadithul a'rabi hina 'allamahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam min al-wudu'i aywa ni arabi do e bade kon arabu do alkaba sallallahu alayhi wa sallam yarade ya kala aywa seljila mala tatimmu salatu illa bihi aya kala fewna selise ka dafa fiu ni femununde ado qala alkrabako la tatimmu salatu ahadikum aw dolakela selti dafa fiu hatta yusbighal wudu afaka selji taka dafa kama amara Allah ta'ala innahu Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyamar ya chugumina fa yaghsilu wajha akanye dako wa yadayhi akateke kala flako ila al-mirfaqayn katana nguru flala wa yamsahu ra'sahu akakungulo joshi wa rajlayhi ila al-ka'bayn aka sevla ko kase sengurun sanje alakra sallallahu alaihi wasallam aywa ne varda duru fo aywa flami varama kanu dal kon fawruye a photo doni sidombo ba don ko ba kono o kuma sisa adana fardawma arabiyu kalantola ka jirana ko ni ya selita ni yoro no ngora ka dakenye selji dafara o kuma selbi sega nyani ay hal na sorla ama sunno ma sunno farale aka o ba dafa ka cenye o kuma rawahu abu daud imam abu daud en lakali من حديث رفاعة رضي الله عنه ورفاعة حديثين لكلي فلم يذكر الرسول عليه الصلاة والسلام مع الفرائض شيئا نيورينا مفوي فرا الشريعة فردوك من السنن فعلم أن الصلاة لا تعد لتركها ويرد لا ألقى فقهاء سرن خيري ويجرانا كو أبي فاموانا دام السنة في يالتد كفو كان عندك كسلجة كالسنة تيكا بوالا أي ناني مامي نينا كسلجة تنتاچوكوينا fardaw konen dafaranga sunna umana atigi selle ko fe selti seki o kama yen kiti ndemina ka bwala apam dugo de ka fuqaha uyi ulama urasikhuna don sabat letigu ulama urabani yuna muno ngumbe ma ala jati kama ala garadin dunyawi utip ma nyema ko wera kama ami dugo ku ya ala kanu sarakairala nimma mi yidlo nununa kan nunga puma mi nabi ala soronai
ngani nunu nga kuma de aywa inyugana nunu nga kuma na ijona nunu nga fotala tle chene kofe kalan kele kofe nyenyini kama kalan yelamane ka ko wore dina yelamane ka fare wore di ala da ala ebi yera ko neke ebi yera java ni toraji la yera de yera to ala apma sira jele flani aslamo aslama chama na musoma ay to ngana zira jele mine anga do afe anga ala batwaka anga balwaka anga fatwaka Allahu ya shere ulama ura sakhona wala sabaw ni alkaba sal sama ko do ne ko tabaqatu min nana nal mambam man aywa tlemi nana nal mambam man nani nana ko ko rul mazakati mawdu utlete ne ko doni ba nyuma doni ba alama ma bigi sigi ka fo ko alma maliki ka mazhabu man wal ma shafi'i ka mazhabu man wal ma ahmad ibn hanbal ka mazhabu man wal ma imam abu hanifa ka mazhabu man doni ba nyuma mo sebe apma binu nana fiye ko mazhabu ko te mushkilaye ko bebse ka ta qur'anan hadisala ni nye balaw kumay ni fitne kumay ni ko nga fode pamina doni yara dafale doyi doni dafame wati mina sebeni chewbe do mina ni ko nga fo ngane no vodo kera doni yara bandoyi sebeni chew ayo ko do ne ko e ba don ko ama fofo watila hakili nyuma ala fa ala ko dama idan shar'a al muallif rahimahullahu ta'ala yatakallamu ala fada'il al wudu'i ayo kitab tigi atlale ko ni man nununa adamina na sisa abina pumaye seljif samandiya koka al fada'il jam'u fadilati na farko fada'ilu arabukana ayo o yuf samandiya ko chamade o yu'abbiru anha ash-shar'u shari'a bi fasannika ka bo fadilatu lafzuma bin nadbi wal istihbabi abi wele ko nadbu abi wele ko istihbabu idan nabo to gala fal fadilatu wan nadbu fadilatu an nadbu wal istihbabu an istihbabu al fadlu mutaraddifa nunu fengele aywa nin togo sabañ abele jele bi fengele de wele togo do obi bla nyonona wa hiya ma amara bihi shari'u sallallahu alaihi wasallam wa kama fema sharia tige ya maru ken femin geliye wa wa'ada bi thawabi alayhi ay laydu di koni yen ngey bi baraji sorala duna an yadhharahu linnas ka sarama afurba bangi mawye wa yuwaziba alayhi wa alayha wa yarma dumiyaka afo fede ma ko fadilatu afo fede ma ko mandubu afo fede ma ko mustahabu السلام ودون شرم بودين بلا جلين ينبو عني على كانوا سر كيرلا قال المؤلف رحمه الله تعالى كتبتيكو الله سبحانه وتعالى كهين على قوة ندبت تسمية هم السواك والشفع ما غسول وتهلس كذاك ندبت تسمية بسم الله كلاني سلجي دمنا كو كنيدو بل مكان بل ممسو هي سلجيتا هي سلجيتا بارو دمنا ناس الرئيس سكي من يورلا يناسب اسم الله عز وجل يرى من على تقوى بسكة فوي وكما دامنا بسم الله الرحمن الرحيم على هنا نمحول من دونا نفلوكت لبورا سوكونا نيغا ومبسلامة وبولو كارو دامالا فبدو باكونا أتشكي يكا سانو كتما سانو يكا nga toko dara ko nyeke ala toko ka buama ala toko sega fa kono selji tali a nyego ngona makuru hudo min cekan ika boni ka selji ka ti sigi Canada dola yoro mi yoro sutura leñi aywa ka selji nyumanda ala toko sega foye hal nasor ya alsalam musa sega fini bu ngolo la ka joshi na cew kono yoro bele jele ka kan olula kidab ti ko bismillahir rahmanir rahim kalani ka selji damine naye alsalamu ko kannedo aya hagli to ala thumma siwak ka gesa do tereke ki idakon na sanunya ka sor ka selji damine wa shafa'u ma ghasulin yoro nabi ko selji la ka ko shenfla na kannedo wa tahlisun kadhak sabana fana bo chogola o kannedo wal bad'u min muqaddam al udwi wa an ma'a furudihi turattiba sunan ka damine ke selji la min muqaddam al udwi sembo nyefela la ni bi tega ko ka damine tega kuna wa an ma'a furudihi turattiba sunan ni fardo ka ko lu dafa ka suno fana ke ka dakenya ka da ulu noka وقلة الماء وأن يقدم يمناه أن يسراه في منفصما أكجي فانا دوغيا سيمبوكا نبي سلجيتا مبالما كي مبالما مسو كان جي ويوتي كا تشنتي برسابو كاكا نوغو إما جي دوغيا ني حكي سيبي أيوا سيمبو بي كوكا جيني حكمي وأن يقدم يمناه نبي قولي فانا كي أيوا سيمبو منو وأن يقدم يمناه أن يسراه في منفصما الله سبحانه وتعالى دلا على سيمبو منو نغفلا فلا يكو فرق بنيونا كومي بولو فلا comme sevla ni bi kolike adamina kini mulula ni bi kolike adamina numa mulula numa zela aywa adamina kini zela ika kini van kana an yusrahu numa van ka fi man fasama semo munun farala ka bonyona ala fa dali chogola ka ka flaflay takhliluhu asabi al yadaini faradun wa yusahabu fi rajulaini aywa bulufla o bulongonun chabo li seljila
ayo keto ka tege flako tege fura flako ka bolongonu nyonje ka chebo ka nye ka jibo ka ko ni nyonje ko ka tereke ka je ayo ko keli ayo fardu ko e fardae wa yusahabu fi rajulaini ko abe kanu sevlala annana ni farda makanye la alla tatmiman lil bayti baytu ka seka dafa ka seka chenye ako wa yusahabu fi rajulaini se ngonu ni nyonje chebo li ka jido afa ka ayo akoka je ko kannedo ayo samo aba hakil sabako to ala muno mi seto sabara kono ka jibo se ko ka kubulu mara la andilla ka ladil kala ay hakil sabako to ala wa fil wudu' lihiyatul khafifa silji fanana ayo bojimi naka fien ayo wa fil wudu' lihiyatul khafifa khallili bojimi naka fien o boji silji la ayo ibo boji chebo wa fiqti sal kal khafifa ni janaba kolido bojimi naka giri anyine do ife iko boji ayo ika ayo akko nasra janaba kullu kitab tigi ni mivo ali sharhun latifu ambi aywa nyefoli doni vara aka wono dibati aka foko ni mbara no ngannedo wanadbu donu shidamba fe foka ha ufe lusulut tigu fe na fara ko fin kannedo ode ma yusabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu femina kanume o fenye na keba yake abi baraji soro ala ngana ya toyi ati jurmu soro ala ako tasmiyatu ko bismillah fo kannedo aka puma koray mo nyebe an yaqula inda libtida'i bismillahir rahmanir rahim sel jidda min tola e ka fo ko bismillahir rahmanir rahim mukmilatun ala sahihi abi sel jidda fa ka cenye wara jahabu naji don getro do be ko ibn naji mazhabu kono o ya giriya adama takmili ko ni bismillahir rahmanir rahim make ka sel jimin damine aywa ko o sel jiti dafa aywa ni fayday malabando ko kaka korfa da ce aywa watun dabu aywa amba jiri ila ka fo mbalma ke mbalma muso bismillahir rahmanir rahim kannedo selji daminen na chogomina akannedo fe ghasili janaba kullati wa tayammumi wa dukhuli aywa wa diddihi li manzili tayammum damina tola idondola ika sokono ibotola wa masjidi wa dukhuli khala'i idondola misri kono idondola nyegen kono wa lubsi fini dondo ikana wa naz'ihi fini botola wa ghalqi babi wa fatihihi ika soddo nda datuguto wala ma adayala tola wa asfa misbahi wa waqidihi iketo kika quranfa wala ma iketo kika lambafa wala ma amana tola wa wat'i mabahi aywa datola ifrumso fe wa fi su'ud khatib minbara khutba kalamba almami yela tola minbaru save aw taghmid mayti wala ma salama fatule anya datuguto la wa lahdihi ajjing tola kaburde kono watilawati qur'ana kalani damina tola wa nawmi sunago damina tola ife wabtida itawafi tawafu damina tola ife bismillahir rahmanir rahim kalani akannedo num bele jelela wa tusannu fil akli washurbi as-sunna yaledo ne bina dumin keli damina wal may bina jimi e ka kala wala watajibu fi zakati zabhan aw nahara ajjaku yaledo kandikella ne bina daba kandike wal may bina daba kansoko e ka damina bismillahir rahmanir rahim wa tundab aidan fi rukubi dabbati wa safinati ni bina yela daba 120 wala may bina do kuru kono wala may bina yela mobile 120 ha akannedo ka damina bismillahir rahmanir rahim korofal labana ne dalu jelenye min nana ka alakrabama alakrako sallallahu alaihi wasallam sakana man nasiya sabati wala salata liman la wudu'a lahu silta ma yasaljita mamina wala wudu'a liman lam yakzkur ismallahi alaihi ma ka saljita min fana mami ma damina bismillahir rahmanir rahim aslama wati kuro kama ibadon koni mami matuku ulama urasahuna ula ne matuku fuqaha ula har satali akene jeka abi ma bodina de la nin lay ni mami nin lay laje ko ala kara bako ko la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alayhi ko seljite maye mami ma bismillahir rahmanir rahim keka kala aka seljila selji daminen na ko seljite mine ni mami ya famu o chuko ko la nyin nafiyatu de lil jinsi e ya famute e ko nyaake ko mi bismillahir rahmanir rahim kala ni selji daminen na jaku ya blede nama kala selji mina o selji chena o ye famu chejuguye o tigila mani donbo ko famu fora nyongo arab kaya tigila matunu ni kuntu kura donbo lo ba fiye ko lay ngorode selji ti soro selimi selji dafaleni ko ala bi baraje dafalendi ima funa soro ya damnen bismillahir rahmanir rahim ibn naji ka korfo koray o de aka jirana ka fa adamu takmili seliti dafa fiye fa ka damnen bismillahir rahmanir rahim korfo koray o de assalamu ambe ala deli hakili nyuma allah subhanahu wa ta'ala fa alako aywa on noko ya amma ne hadisan aywa ruwatu ya lakali ahmadu ya lakali imam abu daud ya lakali wa huwa ma'a du'fi sanadihi yu'malu bihi li kathrati turqihi kafara
aywa a sira caya ka hadisa in aywa ka fara a sanadu lafuli ka a nana sira min fɛ o lafuli ka baara bɛ kɛ ni hadisa in ye Alasa Ture Kote ko ka a sababu kɛ a nasira cayara nasiraw ye ɲɔgɔn yakubaya u ye ɲɔgɔn dɛmɛ fo ka hadisa sinsin ka kɔkɔrɔma dondo k'a kɛ hadisa cɛ ɲuman ye baara bɛ kɛ ni a ye wa hadisa lafule fana baara bɛ kɛ n'a ye aywa mustahabu la nin bɛɛ lajɛlen ka kan ka faamu jamana laban na bɛ anw denmisɛn minnu teliyara cɛkɔrɔbaw ma anw minnu jɔnna cɛkɔrɔbaw hakili la ka jɔn cɛkɔrɔbaw ka sɛbɛnni na ka jɔn salafu ka baara la anw bilama n'a fɔra hadisa la ko da'ifu dɔ dama a bɛ kirunda ma an kɔni fɛ hadisa da'ifu kɔni o lagali yɛrɛ de ye haramu ye o ka kan ka cɛn ka bɔ kitabuw kɔnɔ o min sɛbɛnnen don kitabuw la sɛbɛnkundiw la o ka kan ka effacer wallahi la ilaha illa huwa n'a bɛɛ lajɛlen effacer i ka diinɛ fan dɔ bɛ taa ma hakili ɲuman bɛ min na an ka tugu karamɔgɔw la an ka koto u ta la an k'a dɔn k'a fɔ ko diinɛ bɛ minɛ ɲɔgɔn na de da ɲɔgɔn na yɛrɛ de aywa diinɛ in yɛrɛ sababu ye a sabatili sababu y'o de ye hakili ɲuman bɛ ala fɛ ala k'o d'a ma ala k'o k'a ka alaya kama ala k'o kɛ alakiraba lahɔrɔma kama barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa fi hadisi nabiyyihil karim innahu huwas sami'ul alim rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairul bashari al-yasimi lil-yatohari al-mustafa min mundore atohiril mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama